Zomunu kundela kata sajola ye bangichi teke dara o zonu nunga murbabu polsu fe ambalma kibara nu serama ulkonne ayire gafo ko octobre kalo kletan woro koni zo flanu nun ko nunu be kono bu ye bagan sugula mogo do hunyano bula ulkon fene anga lakana tigila mogo wile ulkon fene willa kase ni yoro ko fele na eno ni gonne kera ni zo fla ulumine chugaye kala na ka fa ko ni zo fla nunu kon kunga bingal ke wale o kacha kai kiba ale ni kitare konala orba bugu polisi ulu koni kele ka ni zo flan nun koni mine kono bugu sugu konala ulu koni tarani uye polisi so konna sege sege lu wala sa ulu be sega ke chugamna sege sege nun konala zone nun koni da borani kuma chama sabla ulu koni ayire ka fo ko ulu koni ga bingal ke wale ko dum be to ka ke fanchama kai ale ni kitan nun konala ko ali sajola banki ko o chidum kela samba fla aleni mugani kelen konala novembre kalola ko o kon buye uluga barai ko mauludu nyakorola fenela ko jija aleni wasagara o chelala ko bingal kela do ko nimbina sanu ferela do fene kanka ulupulla sanu mina ula ayela la fa ko ni mafla kon noye o fene fintigila ka uluga sege sege lu konala ulugo ntara jabaru aleni sori ye kungo konala sabla ni zo flanu bulla fendo kon beno o sege sege lu kon sefe polisi nun kon tarabo marfa jugu kon chama kani yoro ina ino aleni marfa kiseo kata se muruma aleni beseu aleni sanu ko o gram wolonvla aleni sefa wari yere o fene million kele kalo na ka fo findigila ka ulu kon klale ni ma flanu kon ga sege sege la ulu kon ye uga konya kon di kriblon tigila mogoma uni nyangilim kaka uga da uka anga fintigila ka ule foli kerengerele ke kanyesi dugudew ma musabla ni dugudew ko ni ka chesire ni bara ko ni sera kanyesoro ko kama uwe anyini bela jelefe dugudew uka finitigu debe wala sa ka se ka uga lakana usabati ko wa o bara nun ko ni fenetenya foni uye sikana mo munye uka o ko fo fintigila ka uye walma nu uye ko mun fene ni ute ko munye ka koro ko uka ulu ko ni nyefo fintigila ka unyana wala sa ako ko be se ka sege juna ambali ma wani kibaron ne kuma mbulu kada okuluka ani je aka kuluma jola akambe anyo wana were